Balimao alinya kuma très urgent et très chaud. Balimao bien mardi 6 janvier 2026. Aywa Sénégal Mourika Dobora qui Kaleko Mali te gagné. En fait la ka vidéo kala. Alaka Mali nyuma gagné. Anjigibe alaka. Anjigibe Malien beka douauka. Aywa amba nyini ala fe alaka victoire di Malima. Mais Karamogo Sinayo a fana be cesir mina amba fana soutenir ka cesir la. Karamogo Sinago be cesir na alaka bara to nyabulu. Amba nyini Mali autorité moko fe. Aye Karamogo Sinago ka sécurité garantie de. Anya tchero fana bolé ko kale ka wari arambourse nin kamalen bora ka million sabadi Karamogo Sinago ma antara million joli. Oh katla ka botru ko kale ka wari sigama drome kele Karamogo Sinago kana sigama. Moga munu be ka Karamogo Sinago doga bamako kono. Vraiment aya isaka kangar da ka dabla quoi. Est-ce que nous fait Mali ka kuputa? Do fana te fait Mali ka kuputa koi. Parce que do ta era de do te Mali era de fait. Anga tien fo do te fait Mali ka gagner ni Mali gagne la dro Malien do bete se kashingo. Parce que dro te moko do kungulu fait. A do ta uta simi kungulu fait. A do ta uta Karamogo Sinago kungulu fait. Tia ka Mali fait ça. Il faut ma frafi bla ko fait ni dronte. Mali ka victoire ta simi kelenga victoire koi. Do bala di non asimi me hey. Nega équipe préférée France du Kabo Kalama. France équipe kadine faut ka faka. Yaro nete France nyamoko fait. Mais France ballon ko kadine faut ka faka. Coup du bon tegele final là. France ni Argentine ne kumbe ka France de soutenir. Parakata pa. Ballon tani politique tegele ngede. Do fana kele me ka muruti de. Anga jafala nga nyoro la me folo. Voilà. Donc ay Karamogo Sinayo aya ka sécurité garantie. Ay Karamogo Sinayo aya ka sécurité garantie. Mais c'est que kuma inka. Malien mogo jugu ka cha ali Mali gaina maja malien den do yi ne taro Karamogo Sinago mune kala be ka acharda la moi je ne comprends pas do tara war digat la ko war dorome kele Karamogo Sinago kana di mashima angana Sénégalais teka kuma la folo. Je vais faire un sacrifice pour le match du Sénégal contre le Mali. Que la victoire soit avec nous pour le Sénégal. Que les jambes des Maliens deviennent lourdes et que leur tir manque d'équilibre. La victoire est à nous. Anye Sénégali ay murge ka kuma kan bede bo ni temene ko fe ka bala anya ye moko chaman bora moko chaman soutien di Malien be ka ma deli Malien de bela jeli fe anga Mali soudan anga Mali balontana ou souteni ne ma fo nga simi go ita souteni de do be olu ta simi fe olu te Mali bol te fe Mali re ka gagner balontana olu be fe Mali jeru ka dese ka gagner do te fe Mali nga nisonja cha e bo kono neto kelala de o kelen neto lula nene mo ko chama me ka goya tele flyna chama me ka video ga ne ka yere ntlo nya ba bela a be do re te do ne ko drongo Mali jeru fe ne be faso ko la nete mo ko ko de awa Mali ta simi goita ali chini ne be Mali fe Mali ka gagner pion ni Mali gagner ni saraka be ne buru ne ba bo bibe Mali ka gagner en deux meta balontana quand on le soutenir ko parce que ko politique kele o muhashidi adam neli mo ga na wole plene mo ko shiga na wole inbox la de ni mute kele fe mo ga na wole ka nyene ngandala kana de mbes Karamogo Sinago soutenir mi ba soutenir sini pion Mali ka victoire ala da di Malima ni Malien den do bora kolu fana be do don kala ka victoire di Malima mbu fana foke mais victoire ala da dama ambe ala de folo fo ka Mali joueur fo ambe Karamogo Sinago amba fo bi amba fo chini pion awama dili Mali autorité moko fa aka sécurité garantie parce que Malien denjugu ka chako jugu moi je ne suis pas dans ces choses là ne ben kelege bolo de ga moko ni mané to Sinago ko kuma na biron bila amba ka kelege moko na wole pli ala de ali chini vive Karamogo Sinago aka ballon ko ina ni Mali perdu fana bana mais ala kana Mali perdu voilà ala kana Mali perdu fieu ala ka victoire di Malima donc anye ni kuma mais ambalmam so do fana boraka kuma vraiment ni muso kuma kama jara ne ko jugu wallahi voilà donc ibe mogo e ka boka mana ka fo Karamogo Sinago ma hashidu de do e mogo jugu yere mais Karamogo Sinago mun de kaula ni mun de tado abe ka acharné chela mun de kaula parce que kabe a façon fait parce que wula kabe ka façon debe ni mana ko da nga jamana kono c'est-à-dire ne a fana abe ka jamana mara cogo mina ni ya ne be dimi asimi ka fanga kono nan kono se ni mana ko da nga jamana kono quoi mogo do bora kabe jamana fait ako kambe gagner an gagner na
o bɛra tɛ ka to yen mais a bɛ mun de nɔfɛ au juge voilà an ka nin cɛ ka kuma la karamɔgɔ sinayogo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a k'a kɛ ala kama ani kira kama a kana n ka wari di yan a t'a di karamɔgɔ sinayogo n'i y'a di bilahi n'i y'a di dɔrɔn ne bɛ kɛlɛ an ka namɛ aw ni sun n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen nin fɛn nin tɛ n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ne dara yɛrɛ n ye facebook de lajɛ ɲɛ b'a la ouverture media kan ko serif ko k'a ka 3 millions segin a ye mun di karamɔgɔ sinayogo ma 3 millions tɛ segin dɛ karamɔgɔ sinayogo m'i deli dɛ a m'i deli e de y'a kɛ tɔgɔ ɲiniya ye i y'a faamu ka wari in ta k'a di karamɔgɔ sinayogo ma i bɛ tɔgɔ mun ɲinina kɛ i y'o sɔrɔ sinon fantanw bɛ yen o fantanw bɛ yen i ma taa d'u ma o dɔ bɛ yen ale bɛ taa bali mɔgɔw la ka wari di fantanw ma i ma taa d'o ma a k'a di fantanw ma o sinayogo tɛ dɔrɔmɛ kelen a kana segin a m'i deli dɛ a m'i deli e yɛrɛ de y'a bɔ i yɛrɛ la k'a d'a ma komi tɔgɔ ka di i ye i ye tɔgɔ sɔrɔ wari tɔ kɔni sinayogo tɛ n'o sɔrɔ dɛ mais 3 millions in kɛ o ye sinayogo garisɛgɛ ye bon o de kun don k'a fɔ aw ye aw kan bɛn kuma banna pewu kuma banna pewu karamɔgɔ sinayogo soutenu don dɛ a soutenu don an ka ɲɔrɔ fara la mɛ ne ye seko tɛrɛta ye ne ye boso ye ne bɔ masina mara la voilà segu mara la voilà sinayogo a ko a bɛ faso de fɛ anw bosow anw bɛ mali fɛ an b'an faso fɛ an b'an faso kunkɔrɔta wa an bɛ sinayogo dɛmɛ fo an saya voilà ne yɛrɛ si san 70 ani san 6 ɲina ne tɛ bi denni ye dɛ wa ne bɛ faso fɛ cogo min sinayogo ko a bɛ faso fɛ ten maa min ko a tɛ faso fɛ an t'o fɛ halala de bɛ faso fɛ muso ɲumanden de bɛ faso fɛ muso barakaden de bɛ faso fɛ wa anw m'an faso fɛ an b'an faso kunkɔrɔta sinayogo ti malo nin na maa min ko a b'a malo ala k'o malo amina maa min ko a bɛ sinayogo malo ko mun y'a to a bɛ faso fɛ ala k'o tigi malo k'o tigi halaki amina rabi ne seko tɛrɛta kanu a banna i ko maasinɛ a banna wa kuma min bɛ ne fɛ k'i sinayogo dɛmɛ o ye nin ye n b'a fɔ bi n b'a fɔ sini ne yɛrɛ ye mɔri de ye a banna kuma banna ne fa de ye n kala ne ko foli bɛ mali dɔnnibaa bɛɛ a banna cɛman n'a musoman ne ko a foli banna b'a ɲɛ a banna voilà ne bolo bɛ n ko a bɛɛ ɲɛ a banna maa min ko a bɛ mali fɛ n bolo bɛ n ko u ɲɛ voilà wa ne bɛ an faso fɛ wa an bɛ sinayogo fɛ maa min ko a tɛ sinayogo fɛ a bɛna y'a ɲɛ na a banna ne ko kɔrɔfɔ ye nin ye a banna non ni hasidiya ni mu hasidiya wula an ka jamana kɔnɔ u bɛ ka wuli cɛ wɔrɔ cɛ ka ko kɔrɔ depuis 1900 sinayogo tun bɛ tan dɛ sinayogo tun bɛ cɛ ye fara ka bɔ mɔgɔw la c'est à dire do non c'est à dire farafin ni boli kɛra fila ye dɔrɔn hali k'i ba farafinya na bilahi talahi c'est la race la plus maudite an t'a dɔn an bɛ mun yɛrɛ fɛ an ka bɔlɔntɔla bɛ ka avancer mɔgɔ dɔ wulila mais ni sinayogo ko k'an bɛ gagner a fana bɛ ka jigi da ala de kan sinayogo ka kuma b'a a ko k'an ka to ala kɔfɛ a y'o fɔ a fana dalen bɛ ala de la a ma ala dɔgɔya a ma kuranɛ la gosi karamɔgɔ min don a bɛ seli a bɛ sun mais a ye fara ka bɔ cɛ la ni ye mun ko de tanto ni ye nin juguya fin wɛrɛ wuli an ka jamana kɔnɔ non vraiment mali autorité mɔgɔ kan ka karamɔgɔ c'est à dire ni mɔgɔ wulila jamana ko la aw bɛ ka mali dɔnniya bɛɛ aw bɛ mun de nɔfɛ aw bɛ fɛ mali ka ci da mali dɔnnikɛla bɛɛ de kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma et puis ne b'a ɲini karamɔgɔ sinagogo yɛrɛ fɛ k'a hakili to a yɛrɛ la kana gɛrɛ bɛɛ la parce que hadamaden man ɲi walayi bilayi farafin hasidi de dɔw bɛ hasidiya b'u jeli la a b'u vɛn de la a b'u siya de la bilayi talayi dɔw tɛ fɛ dɔw tun bɛ k'a la deli ne yɛrɛ ni ne ye dɔw ye u bɛ ka ballon lajɛ u bɛ k'a fɔ k'olu bɛ fɛ de ko mali ka perdre walasa u ka dɔ fɔ u ka bɔ dɔrɔn k'u geli waga dɔrɔn ka ɲɛsin karamɔgɔ sinagogo ma non vraiment je suis très déçu walayi bilayi ala ka victoire di mali ma ala ka coupe di mali ma an ka bonya bɛ mali mɔgɔba bɛɛ
an ka mori baw an ka mɔgɔ baw bu a shirifu sara an ma ɲini karamɔgɔ n'i bɛ bɔ i b'a ɲini i b'i majigi ka ɲi dɔnniya kɔnɔna na karamɔgɔ Sinayogo i bɛ permission demander Mali karamɔgɔba bɛɛ fɛ o bɛɛ k'i dɛmɛ ni dugawu ye n'i bɛ bɔ zen na Mali ni Senegal ka match la i b'a deli an karamɔgɔba bɛɛ fɛ an karamɔgɔ Ousmane Seri Maran Aïdara i b'o ka dugawu ɲini i bɛ an fa Buye Aïdara mun bɛ Ɲoro i b'o ka dugawu ɲini Seko fɛngɛ Lansana Kane an ka belebele Seko Lansana Kane Segu i b'olu ka dugawu ɲini ani fɛngɛ a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ comment on appelle Soufi Bilal ninnu a fɛn a karamɔgɔ bɛɛ quoi a ɲɛmɔgɔ bɛɛ n hakili tora mun tɔgɔ la n hakili ma to mun tɔgɔ la i b'u bɛɛ ka dugawu ɲini i b'a ɲini Mali taabolo bɛɛ fɛ Mali silamɛya taabolo bɛɛ fɛ wa a biya fara Amsar ni fɛn bɛɛ ka dugawu dun i bɛ bɛɛ ka dugawu ɲini o fana ka ɲi ka dɔnniya ma majigi de ka ɲi diɲɛlatigɛ ko bɛɛ la o de kun don vraiment ne bɛ bɔ video la ni nin ye ala ka ne yɛrɛ fana bɛ n bolo fila dan kɔ ka ɲini Mali mɔgɔba bɛɛ fɛ minnu bɛ misiri kɔnɔ o chrétien wo mori wo bolisɔnnaw wo silamɛw wo bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ ka manière la walasa Mali bɛ gagner coupe in na tiɲɛ na ne bɛ fɛ coupe in Mali ka sɔrɔ n tɛ fɛ n faso ka to kɔfɛ nin na n bɛ fɛ Mali ka nin coupe sɔrɔ zen na o ne Seku Tunkara ka laɲini de yarabi yamala ka coupe nɔgɔya Mali ye donc an ma bɔ video la malien minnu bɛ France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Sendwave application télécharger n'a y'a télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye ko fa b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange ninnu ta n'u tɔgɔ bɛ carte kan n'a wari ci o b'a sɔrɔ orange money la sur place wari ciko fɔlɔ a tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ciko filanan sabanan bada 1,99 c'est 2 € 200 dɔrɔn de kun don a kan bɛɛ caw wari ciko fɔlɔ a tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ciko filanan a tɛ dɔrɔmɛ 1 sara hali wari ciko 100 la a tɛ dɔrɔmɛ 1 sara c'est gratuit o de kun don a kan bɛɛ